an balima ni yankuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko nisɔngoya wulikajɔ kɔni cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ fan caman ka da kan min yɛrɛ ye sariya kura min bɛ labɛn na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni o bɛ tali kɛ marabolo kuraw kɔni nali la an ka jamana kɔnɔ o kɔni hokumu kɔnɔna na min yɛrɛ ye gawokaw ye kunun tarata don novembre kalo tile 13 olu kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya kɔni yira ka da kan kunun de kɔni min yɛrɛ ye concertation régionale ye ni o tun ye ɲɔgɔn ye baw ye min bɛna kɛ ni sariya kura in kɔni hokumu kɔnɔna na walasa bɛɛ ka se k'i hakilinata di o kɔni senfɛ gawokaw kɔni bɔra walasa o kɔni ɲɔgɔn ye kɔni kana se ka kɛ gawokaw kɔni ka ɲɛfɔli la olu yɛrɛ ka fɛla kɔni tɛ ni sariya kura in ye ka da kan n'i y'a ta ka lajɛ sariya in yɛrɛ bɛ na waati la waati min kɔni k'a sɔrɔ olu mago bɛ fɛn wɛrɛw la jamana fɛ min tɛ sariya min bɛ tali kɛ marabolo kura kɔni nali na an ka jamana kɔnɔ gawokaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu fɛla ye min ye o de ye jamana kɔni a ka olu lakana ani ka olu ka kalanko kɔni ko olu ɲɛnabɔ o de kɔni bɛ olu ni ka u bɛ yɔrɔ min na sisan ka tɛmɛ marabolo kura kɔni nali la olu ka yɔrɔ kɔni na u y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta ka lajɛ fɛnɛ ko min yɛrɛ ye sariya kura in ye ko jani a yɛrɛ ka sigi sen kan kɔni ko olu kɔni ma ɲininka sisan min a ko kɔni bɛɛ banna kuma min na de kɔni ɲininkali bɛna ta ka ɲɛsin olu ma o bɛɛ de kɔni kama kɔni olu kɔni tɛna sɔn tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko jani gawokaw yɛrɛ ka wuli min yɛrɛ ye tɛnɛndon ye novembre kalo tile 12 bilakaw de tun wulila k'u ka nisɔngoya yira bila kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni ni ale bɛ Segu mara la yen kɔni ni n'u ka wulikajɔ in tun juguyara kosɛbɛ ka da kan u tun ye siraw bɛɛ tigɛ sira fɛn o fɛn kɔni ni o bɛ bɔ bila ka taa dugu wɛrɛ la walima ka bɔ dugu wɛrɛ la ka na bila bilakaw kɔni tun ye fɛnw da siraw kɔni kan cogo min na mobili kɔni si tɛ tɛmɛ ntɛnɛn tile kɔni bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ tun ye taamakɛlaw ye olu bɛɛ ka mobili kɔni tun jɔlen don bila u tun ma se ka bɔ yen ka da kan kɔni bilakaw tun ye sira ninnu kɔni bɛɛ tigɛ ni nisɔngoya in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogoya min na bilakaw fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko sariya kura in ni a bɛ tali kɛ marabolo kɔni kuraw nali n'an ka jamana kɔnɔ olu fana y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu ka fɛla tɛ k'u ka da kan n'i ye olu ka hakilina la olu yɛrɛ ka cercle yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kɛ région ye ko ni dun y'a ta ka lajɛ sariya kura minnu kɔni bɛ sen na olu ka cercle kɔni o bɛna to cercleya la a tɛ b'o la ka kɛ région ye yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen olu yɛrɛ ka jate la olu ni région ya man kan ka olu bɛ tila ka kɛ région ye o de kama bilakaw fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu fɛla ye min ye ni sariya kura in kɔni u ka hali bi an ka jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ cogo min na u bɛ se ka olu kɔni don région kuraw kɔni na an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka tulomajɔ la.